Assalamu alaikum. An balima silamɛw abonnés bɛɛ b'aw fo aw ni tile aw ni dimanche duman ala ka dimanche wɛrɛ yira an na ala ka si ni kɛnɛya laban ko ɲuman d'an ma. Alors n bɛ yafa ɲini k'aw fɛ tile fila in na n tɛ sera ka sɔrɔ ka video d'aw ma kunna sini ni kunu ka sababuya kɛ ne yɛrɛ ka projet ni n ka baaradaw ta ma sɔrɔ n'o tɛ foyi kɔni tɛ n na. Minnu jɔrɔla n na ni ka na message bila ka d'u ma ka n ka kɛnɛya ko ɲininka mun de y'a to tile fila in na n tɛ yera a bɛɛ ka message yera a bɛɛ kalanna n b'aw bɛɛ fo k'aw ni ce aw ka waleya ɲuman na. O tɛmɛnen kɔfɛ bi n bɔra ni ala tɔgɔba dɔ ye n ko bɛna di aw ma lon bɛɛ tɛ kelen ye. Ni an bɛ se k'a fɔ a ma tasirif an bɛ se k'a fɔ a ma komi kabako tɔgɔ don quoi a tabdililaman don mais tabdili ye fɛn min ka fɛn dɔ yɛlɛma ka kɛ fɛn wɛrɛ o de ye tabdili ye mais nin ye tasirif le ye ka yɛlɛma ka kɛ nɔgɔman ye o de ye nin ye. Ayiwa i bɛ fɛ ka nafolo de wari ko de b'i la i bɛ fɛ ka taa heji la nafolo t'i fɛ a baara i bɛ taa heji la siga foyi t'a la. I b'a nafolo sɔrɔ yɔrɔnin kelen su ko ni dugujɛ tile kelen baara banni o lon bɛɛ walima a tile filanan a tile sabanan a tɛ tɛmɛ tile saba kan laɲini o laɲini i k'a ta kan a bɛ kɛ ka kɔn tile saba ɲɛ. Maaw ka juru de b'i kan i ye muso de i b'a fɛ ka furu nafolo t'i fɛ ka furu nafolo ko gɛlɛya de bɛ yen juru de b'i kan i bɛ fɛ ka sara i bɛ fɛ ka du i bɛ fɛ ka so jɔ hami o hami bira ni wariko don walima ni nata wɛrɛ don a si t'i ye a baara ban a bɛ kɛ kun faya kunun a bɛ kuma yɛrɛ ala tɔgɔ yɛrɛ basigilen bɛ min kan o ye ka taa wariko gɛlɛya ye wari min na man dɔgɔ a jigiya fana t'i la. Yani min don a baara cogo la n b'a ɲini aw fɛ a ka abonné chaîne kan a kana ɲina a ye abonné wa n'a ye abonné na a ye notification like an bɛna video bila hali n'aw connecté tɛ n'aw nana connecté a bɛ video sɔrɔ aw yɛrɛ ɲɛ. N b'a ɲini aw fɛ a y'a partager walasa an balima silamɛ minnu bɛ yen n'u ta an ka page kalama u ka se ka a sɔrɔ ka don a la ka se k'u yɛrɛ nafa ni an ka ala tɔgɔ ditaw ye o baraji bɛ se ne ni aw bɛɛ ma. Masha Allah a baara bɛ kɛ cogo jumɛn ne bɛ fɛn o fɛn di aw ma n b'a di aw ma ni kɔnɔnajɛya ye maa min limaniya ka baara i bɛna n tando inshallah i man tando fana ala bɛna a baraji sɛbɛn ne ye minnu fana ko ce sont les histoires c'est votre problème inshallah. Ayiwa a baara bɛ kɛ cogo jumɛn a baara bɛɛ bɛ daminɛ yan ne ba i bɛna nasi bɔ lon t'a la quoi n'a ɲagamina lon min na o de ye lon ye a baara bɛ kɛ o don de i bɛna kɔn ka nasi bɔ i bɛna Alahu samadu batin i b'o sɛbɛn siɲɛ 1911 1911 na ni i b'i sowa ni waga k'i ka laɲini don i mako bɛ miliyɔn 1 na i mako bɛ fɛn min na i b'o sɛbɛn a kɔnɔ yen sa i b'o nasi ko a lon i bɛ sun don ka sɔrɔ ka nasi bɔ nin daminɛ n'i ye nasi don ka ban ka i to sun na a lon tɔgɔ su fɛ ni fitiri nana se i bɛ sun tigɛ ni nasi nin ye wa n'i selila ka ban i bɛna nasi nin dɔɔni min i bɛ sɔrɔ ka wuli a dugusajɛ fajɛri fɛ i bɛ sun don tuguni a dugusajɛ fajɛri fɛ i bɛ sun don tuguni n'i ye sun don i bɛ sɔrɔ ka baara daminɛ fajɛri selinin kɔfɛ i bɛna mun kɛ i bɛna Alahu samadu batin i b'a wuridi 4444 n'i tilala ale la i bɛ lilafi kalan siɲɛ 313 n'i ye seli fana seli ka ban i bɛ Alahu samadu batinu wuridi 1237 n'i tilara o la don i bɛ suratul jinnu kalan siɲɛ kelen pewu n trompera français la suratul jinni bɛ kalan siɲɛ kelen pewu le n'i nana lansara seli ka ban i bɛna Alahu samadu batinu wuridi 3871 n'i tilara o la i bɛ yasin kalan siɲɛ 7 n'i nana fitiri seli ka ban i bɛ Alahu samadu batinu wuridi 1111 n'i tilara o la don i bɛna ina anzalnahu kalan 313 ayiwa n'i nana fitiri seli ka ban sanfo seli ka ban n'i ye sanfo seli ka ban i tɛ wurudi foyi kɛ i bɛ wuli ka jɔko fila nafila kɛ jɔko kelen kelen bɛɛ i bɛ fatiha kalan siɲɛ 1 i bɛ suratul falaki kalan siɲɛ 1 birabil falaki i b'o kalan siɲɛ 1 n'i ye salam bila ka ban i bɛna sɔrɔ ka mun kɛ i bɛna Alahu samadu batinu wuridi 1331 n'i tilara o la i bɛ sɔli kɛ kira kan fo ka taa se fajɛri fɛ i man kan ka sunɔgɔ i bɛ sɔli kɛ Allahumma sɔli ala sayyidina Muhammad wa sallam sɔli min diyar'i ye i b'o de wuridi daminɛ sisan sa fo ka taa se fajɛri ma i man kan ka sunɔgɔ n'i nana fajɛri seli ka ban don i bɛ sɔrɔ ka baara jigira sisan mais i bɛ jija i kana bɔ i ka du kɔnɔ o don mɔgɔ dɔw bɛna bɔ i ye a bɛ se ka kɛ jinɛ ye a bɛ se ka kɛ mɛlɛkɛ ye a bɛ se ka kɛ ruhaniya ye mɔgɔ dɔw kɔni bɛna bɔ i ye nafolo min don ka waati min kɔnɔ a bɛna n'a ye ka n'a di i ma mais ala tɔgɔ tɛ sɔn tuma bɛɛ ma
a bɛ daga ni degun b'i kan wariko degun b'i kan juru b'i kan ni faratila i bɛ datugu walima muso furuko de bɛ yen walima i bɛ fɛ ka taa hiji la walima i bɛ luwanse kɔnɔ i bɛ fɛ k'i tɔgɔla lu lɔ i b'a baara n'ala sɔnn'a ma i bɛ nafolo nin sɔrɔ jinɛ bɛ yɛlɛma ka na wari nin d'i ma bi kun faya kunu ɲan'aw b'a kɛ aw bɛ fɛn ɲini min y'aw yɛrɛ dusukun kanu k'o kɛ saraka ye ka sɔrɔ k'a baara daminɛ n y'a d'aw ma ala kama ala k'a jaabi a baarabagaw ye n mako b'aw ka duwawu la su ani tile a n'aw kana ɲinɛ dɛ gurupu b'an bolo n'i bi gurupu nin sanfɛ whatsapp kan don ani telegram kan mɛ gurupu kelen don n'i yɛlɛl'a kan an bɛ fɛn minnu bila yan ni faamuya ma sɔrɔ a la n'i taara n'i y'an ka gurupu sanfɛ i bɛ se ka olu faamuyaw sɔrɔ faamuyako ɲuman ma donc tɔgɔ sɛbɛn sɔngɔ darisi 1000 ani 120 mɛ ni kalo o kalo sara 500 460 de bɛ sara mɛ an bɛ ka ala tɔgɔw tila fana kan komi an bɛ ka a tila fɛ yan cogo min na wa an kɔnɔ gbɛlen de bɛ k'a tila an bɛ mɔgɔw kalan cɛ 30 la ani turabu ani ko caman min ye gundo ye musali gazaliw musali kuntiw murabaw mukamasaw an bɛ ka ala tɔgɔ caman kalan bɛ kɛ a kan a nafa ka bon bɛɛ lajɛlen ma aw ni ce aw ni baraji bɛɛ bɛ n ka nimero lɔn ka ban aw salamu aleykum